Foli b'aw bɛɛ lajɛlen Malien cɛ ni muso denmisɛn ani ni mabakɔrɔ aw ye aw bisimila Tamtam TV jabaranin sanfɛ aw ka kunnafoniyaw bakurubaw walagani kɛnɛ kan ka kɛ ni bi juma ni o bɛ ye février kalo tile 6 san 2026 bakuruba minnu bɛ an bolo ni o bɛna walawala k'o da aw tulo kan o la kumaba dɔ filɛ an ka furancɛla fanga ɲɛmaa général Assimi Goïta ale ye ɲɛfɔli kɛ ni ka san 2026 san 2027 ka o ta ka o kɛ san ye mun bɛ taa kalanko o nasiraw fɛ ale ni siko ale ni dɔnko o nasiraw fɛ ni o ye année de l'éducation et de la culture an bɛna da don kɔnɔ kumaw na ko walawala ni ka o da aw tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni fɛn min kɔni ye wulikajɔ ye sɛnɛ kɔni o ɲali nasiraw fɛ UEMOA ye fɛn min kɔni nafolo kasabi ni o bɛ taa i jɔ sefa wari miliyɔn 100 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ka o ta ka o bila fɛn min kɔni ye Mali sɛnɛkɛlaw olu ka bolo kan walasa sumaw olu ka se ka ɲɛ cogoya min na an bɛna da don kɔnɔ kuma na ko walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Ka kɛ ni bi jumadon ye ni ye kibaruya belebele min bɔra an ka furancɛla fanga ɲɛmaa général Assimi Goïta ale yɔrɔ la ka kɛ ni fɛn min kɔni ye sankura foliw ye mun tara ka o kɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ni o ye gouvernement maaw ye kuluba masakɛso la o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni an ka furancɛla fanga ɲɛmaa général Assimi Goïta ale hakilina ta hakilina min ni o bɛ jamana ka siniɲɛsigi ni ka o sinsin ni a ye sɔnni sigi ka o kumakun ta ka o kɛ ko san 2025 tɛmɛnen o tara ka o kɛ san ye min bilala seko ale ni dɔnko o tɔgɔyala o hukumu kɔnɔna na an ka furancɛla fanga ɲɛmaa général Assimi Goïta a ye hakilina kura ta min bɛ tali kɛ san 2026 ka taa bila 2027 la ko o bɛna ta ka o kɛ san ye ka o sigi kalanko o yakubali bunakun ka ale ni seko ale ni dɔnko o kan ni an ko o ma ko année de l'éducation et de la culture o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko laɲini jɛlen don kosɛbɛ ko o bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye faraɲɔgɔnkan ye fo ka taa se ɲɛda kura kuntagalajan ka o ta ka o di Mali kalanko o ma walasa fɛn min kɔni ye wulikajɔ o ka se ka kɛ ale ni hadamadenya o tɛmɛsira ɲuman o ka se ka taa ni ka o don ba la o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko nin ye baarasira ye min ni a bilala sen ka jamana bɛɛ lajɛlen de tɔgɔya la jamana ka lafiya o kama ka an ka danbew olu la kalanni ni ka o ta ka o don ba la o hukumu kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko laɲini tɛ fosi ye walasa fɛn min kɔni ye kalanden minnu bɛ taa kalan kɛ kalansow la fɛn min kɔni ye jamana kanu o ka se ka taa ni ka a don o dusukun na ka o kɛ maajolenw ye hakili jolenw minnu ni jamana kanu ni jamana ka baara kɛko ɲuman o na se ka kɛ u ka wulikajɔ ni u ka laɲini belebeleba o ye ka kɛ ni an ka furancɛla fanga ɲɛmaa ale ka kumaw ye min na ni a y'a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko lekɔlisow ko o bɛna taa ni ka o kɛ malikura taasira o jɔsen belebele dɔw ye hukumu kɔnɔna na walasa fɛn min kɔni ye tagaɲɛ ni ɲɛdakura mun ni o bɛ ka taa ka o kɛ maliɲɛndenw ka bugunatigɛ sɛbɛn ye diɲɛ seleke naani ale kɔni kɔnɔna na o kama ka yira k'a fɔ ko wulikajɔ belebelew olu taara jamana ɲɛmaaw fo ka taa se an ka duw ale ni an ka baara sira ni o bɛ tali kɛ kɛn yɛrɛ ye baara siraw olu la ka ni hakilina jolen ta ni ka a don ba la jamana kɔni ka kalanko o taasira fɛ ɲinan san ale kɔnɔna na o sɔrɔla o kunnafoniya la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ sunkalo ale bɛ ka i sɛnsɛn ka don ka kɛ ni sunkalo labɛn baaraw ye an ka jamana ɲɛmaa ni o ye furancɛla fanga ɲɛmaa général Assimi Goïta ale ye a ka dɛmɛ ni a ka kɔkɔrɔ don ka dɔ fara o ka jamanadenw olu fanfɛ o hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni bi juma février kalo tile 6 san 2026 la ka yira k'a fɔ ko baara taara ni ka o bila sen kan min bɛ tali kɛ sunkalo musakako ale ni sunkalo minɛnko olu nɔgɔyali la silamɛdenw olu ma o hukumu kɔnɔna na baara sera o bilala sen kan ka bɔ an ka furancɛla fanga ɲɛmaa général Assimi Goïta ka ɲɛsi dɛsɛbagatɔw olu ma ni ka suman di o ma mun bɛ taa i jɔ suman 500 nana o bɔɲɔgɔnko la ni y'a fara ɲɔgɔn na an ko o ma ko 500 kits alimentaires o hukumu kɔnɔna na mun bɛ ka taa ka a di Bamakɔ faaba kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko ni suman di min bɛ ka kɛ ko o bɛ tali kɛ malo kilo 50 ɲɔ ale kilo 50 fo ka taa se sukaro ale kilo 50 ale ni tulu litiri 20 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o de bɛ ka taa ni ka o di maaw ma ka yira k'a fɔ ko hakilina bɔra an ka furancɛla fanga ɲɛmaa général Assimi Goïta ale yɔrɔ la o kama ka kɛ ni monsieur Agibo Dambele ni ale ye fɛn min kɔni ye hakilina diba ye an ka furancɛla fanga ɲɛmaa ale ka hakilina dibaw olu cɛla o kuma kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko u ye wulikajɔ kɛ ka yira k'a fɔ ko laɲini ye min ye o de ye ka dɔ bɔ jamana kɔnɔdenw maa minnu ni dɛsɛbagatɔw don u ka degun na ka kɛ ni fɛn min kɔni ye sunkalo ale kɔni don ni baaraw olu bunakun kan ale ni ɲɔgɔn dɛmɛ min ni silamɛya ye o laɲini sunkalo kalo ale kɔnɔna na ka o baaraw ta ni ka olu sinsin o kama ka yira k'a fɔ ko hakilina jolo olu taara ale ni dusukun ɲumanyaw ka fɔ ko fɛn min kɔni ye bɛn kuntagalajan ale ni keleya ale ni basigi o ka se ka segin an ka jamana kɔnɔ cogoya min na jamana mara ala ka se ka jamana ɲɛmaaw ni ka u fanga se a kɔrɔ olu kɛra fɛn min kɔni ye kunnafoni sira ye ka o bɔ ni kunnafoniya la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan.
tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka gɛn ni lakanabaliya o kɛlɛ ye anw ka dugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ faaba kɔnɔna na wulikajɔ belebele o taara ka o kɛ Sebenikɔrɔkaw polisiso min bɛ yen nɔ ka kɛ ni o komisɛri ye ale ka wulikajɔ belebele ye ni u ye ŋara da maaw la ni olu tɛ majɛlenw ye ni olu ka baara o kun bɛnbɛn fɛn min kɔni bolimafɛn sen fila ni o ye motow ye ka olu ŋanamu ni ka olu feere o kun kɔnɔna na ka yira ka fɔ ko wulikajɔ belebele o taara ka o kɛ maa 4 ɲɔgɔnna bɔɲɔko ka sɛgɛ kɛ olu la ni wagati kofɔlen na ni u ka baara kun bɛnbɛn fɛn min kɔni moto bolimafɛn sen fila olu kɔni ma o hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni wulikajɔ min kɛra an ka finitigila ko fɛ ka se ni ma kofɔlen ninnu ka wagati baara ninnu bɛ kɛ yɔrɔ kofɔlen min na ka yira ka fɔ ko u kɔni taara fɛn min kɔni bolimafɛn sen fila ni o ye moto ye 7 ɲɔgɔnna bɔɲɔko ka olu sɔrɔ yen nɔ minnu ni u ma ta jɛlenya ale sira fɛ fo ka taa se moto kɔni pièces ni o ye minɛnmisɛnnin caman minnu olu kɔni fɛnɛ yera nin yɔrɔ kofɔlen na minnu ni o bɛ kɛ sababu ye ka fɛn min kɔni a yira ka fɔ ko ninnu ye maaw ye minnu ka baara bɛnnen don bolimafɛn sen fila ni o ye motow ye a feereko juguya o baaraw ma ka yira ka fɔ ko maa minnu ni u nɔminɛra u sisan bɛ taa se 30 fo ka taa se 35 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔko ma an bɛ wagati min na i ko bi o kɔni minɛna ni ka o di fanga tigilamaw olu ka bolo kan o ni ɲangi min ka ca ka o ta ni ka o da u kan o hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni komisɛri Sanogo ale ka weleweleda kan ye min na ni a y'a yira ka fɔ ko jamana kɔnɔdenw ka to basigi ale ni hakilisigi o kɔnɔna na ka yira ka fɔ ko olu ka wulikajɔ belebele o de bɛ tali kɛ walasa fɛn min kɔni ye jamana kɔni ale ka se ka basigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kinw ni sigidaw olu ka se ka lakana cogoya min na o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. Kunungo alamisa ni o kun bɛ bɛn février kalo tile 5 san 2026 an ka minisiriso min ka baara bɛnnen don sɛnɛ yakubaya bunakun kan nafolo kasabi taara k'a di o ma ka bɔ IEMA mɔɔw yɔrɔ la mun kasabi bɛ taa i jɔ sefa wari miliyɔn 100 ɲɔgɔnna o bɔɲɔko la walasa fɛn min kɔni gɛlɛya minnu ni olu bɛ kɛ sumasiw sumantigɛw wagatiw la sɛnɛko nasiraw fɛ ni an ko o ma ko les menaces du criquet pèlerin ka kɛ ni olu fɛn min kɔni degun gɛlɛya ninnu kunbɛli ye ni nafolo kasabi taara ka o di sɛnɛkɛlaw olu tɔgɔya la walasa u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ ka wulikajɔ kɛ walasa nin degun min ni o bɛ sɛnɛkɛlaw olu sɔrɔ ka se ka degun ni ka ale kunbɛn ka baara kɛ o ko bunakun kan o hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni an ka minisiri ni ale ye Daniel Simon Kelema ye o hukumu kɔnɔna na ka yira ka fɔ ko ni nafolo kasabi min taara ni ka o di a bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye baarasiraw tali la ni ka olu bila sen kan walasa sɛnɛ ale ka se ka yakubaya cogoya min na anw ka jamana kɔnɔna na hali bi ka kɛ ni hakilina jigin ye k'a fɔ ko san 2004 wagatiw la degun minnu ni olu ye sɛnɛkɛlaw olu sɔrɔ ka kɛ ni wagati kofɔlen ye ni o taara se fɛn min kɔni dugukolo kɔni ni an ko an b'a ta hectare kunda ka taa bila miliyɔn 1 ale ni 3 buruburu ɲɔgɔnna bɔɲɔko o dugukolo o de kɔni tiɲɛna ka sababuya kɛ nin ko ɲɛ o kama ka yira ka fɔ ko nin baarasira in ye dɛmɛ sira ye k'a ɲɛsin an ka fɛn min kɔni ye sɛnɛkɛlaw olu ma u ka se ka baarasiraw ni ka olu bila sen kan walasa ka u ka sɛnɛfɛnw ni ka olu lakanda ka kɛ ni gɛlɛya ni degun ye wa o yɛrɛ ka kɛ sababu ye an ka sɔrɔ bɔsɔsiraw olu ka se ka yakubaya ale ni an ka sigidaw olu ka se ka sanuya cogoya min na o kama ka kɛ ni fɛn min kɔni ye basigi sumanko o fan fɛ o ka se ka sabati anw ka jamana kɔnɔ o sɔrɔla o kunnafoniya la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. O tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ diplomasi ko nasiraw fɛ ni o bɛ tali kɛ Mali ale ni jamana wɛrɛw cɛ ɲɛnabɔli bunakun kan an ka minisiri min ka baara bɛnnen don o la kɔlɔsili ma ni o ye Abdoulaye Diop ye ka yira ka fɔ ko ale ye bisimilali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka fɛn min kɔni ye Royaume d'Arabie Saoudite olu ka lasigiden ni ka ale bisimila ni o ye Abdoulaye Sala Sabɛrɛ ale ye o bisimila ka kuma ɲɔgɔnya kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana fila ninnu cɛ bɔ o ko bunakun no o bɛ tali kɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma fan fila bɔ min ni o bɛ yen nɔ o ko o bɛ se ka sinsin cogoya min na hali bi ni u ye sigi ka fɔ kɛ ka sɔnni sigi kumasenw kan ni o dɔw bɛ tali kɛ infrastructure ni o bɛ tali kɛ an ka siraba kankow la o hukumu kɔnɔna na fo ka taa se sɔrɔ siraw olu bosonni ma o hukumu kɔnɔna na ka yira ka fɔ ko nin wulikajɔ ni nin daraja min ni ɲɔgɔn ye min ni o taara ka o kɛ ni maa fila olu ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ tali kɛ badenya min bɛ nin jamana fila olu ni ɲɔgɔn cɛ ale ni fɛn min kɔni hakilina jigi o taara ka o kɛ ka kurakuraya don danaya la ka yira ka fɔ ko wulikajɔ belebele ko o na ta ka o kɛ walasa fɛn min kɔni Mali ale ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ o ko na se ka sabati ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma fan fila bɔ ni ka o kɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma min ni o sinsinnen don tɛgɛdi ɲɔgɔnma min ni a bɛ kɛ bɛn ale ni kelenya ale ni danaya ani bonya o kɔnɔna na o sɔrɔla o kunnafoniya la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. O
tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛɲɛ ni fɛn min kɔni tajiko gɛlɛya min ni o kun bɛ an ka jamana kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni san 2025 o kuncɛ wagati fo kana bila san 2026 o daminɛ wagatiw la ni o kɛra sababu ye ka fɛn min kɔni ye aran kuntagalajan ni ka o kɛ an ka tajisow olu la ni o ye an ka station servicew ye walasa maaw ka se ka tajiw olu sɔrɔ o kun kɛn bɛ gɛlɛya ni dekun belebeleba ye ka yira k'a fɔ ko an bɛ wagati kofɔlen min na ko sisan ko caman ba ko o tara ni ka o bɔ o degun na ka kɛɲɛ ni an ka jamana ɲɛmaaw ka wuli ka jɔ ye fo ka taa se maa minnu ni olu ka baara bɛnnen don taji doni ma an ka jamana kɔnɔ ni an ko olu ma ko les opérateurs économiques olu ye bɛnɲɔgɔnya min kɛ ka kɛ ni fɛn min kɔni jamana kɔnɔdenw olu ka se ka lafiya o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko wulikajɔ belebele o tara ka o kɛ an ka jabarani maaw fɛ ni ka taga fɛn min kɔni ye kuma barani ni ka o tɛnku maaw la an ka jɛ ni ka an ɲɛmada o jɔn fɛ. Yalla foyi tɛ k'a la sa an bɛ taa jɔ min ka di an ye an b'o ta ka tɛmɛ an bɛ jamana fo k'a barikada a nɔgɔyala yɛrɛ yɛrɛ de halisa dɔ ka fara kan wala fɛn kana dɔ ka fara kan san kana mankan yɛrɛ o de ka d'an ye sisan kɔni an lafiyara sisan an lafiyara kosɛbɛ sisan halisa jamana ɲɛmɔgɔ an b'a ɲini fɛ halisa u ka kurazi ta kosɛbɛ walasa ko in filɛ cogo min na a ka taa nin cogoya yɛrɛ la a kana segin kɔ bilen kuwa tiɲɛna an bɛ jamana ɲɛmɔgɔ an b'u fɔ yɛrɛ yɛrɛ de ko waleɲuman dɔn tiɲɛna an sɛgɛnna fɔlɔ yɛrɛ yɛrɛ mɛ u y'u se kɛ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ yɔrɔ min na ko sisan an bɛ ala fo an bɛ ala barikada an bɛ mali faamaw fo donc belebeleba bɔra gasoil ko in na mɛnɛ sisan kɔni gasoil bɛ fan bɛɛ fɛ o de kɔni o kɔni n'a hakilina ka fɔ sisan crise kɔfɛ a fisayara dɔɔni parce que alhamdulilayi crise ban ka se bi an bɛ bi yɔrɔ min na sisan an sera ka déchargement ko 2 kɛ essence la 9000 litres 2 bon gasoil 9000 litres 1 o b'an bolo hali bi a kɔni alhamdulilayi crise kɔfɛ an bɛ ala fo an bɛ ala barikada weleweledakan min bɛ n bolo ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma nin ko in na an b'u fo fɔlɔ u ka cɛsiri la u ye baara min kɛ pour que carburant ka se ka don hali ni wagatiw kɛra anw yɛrɛ jɔra anw ma se ka baara kɛ mais yɔrɔ dɔw bɛ yen olu tun bɛ ka baara kɛ ala ni jamana ɲɛmɔgɔw ka cɛsiri sababu la an b'u fo la. bon citerne kɔni t'an bolo ka taa carburant nɔfɛ an b'a san grossistes de bolo minnu t'a ta kɔfɛla la ka na n'a ye yanni crise kun ka daminɛ gɛlɛya kun t'an kan mais crise in daminɛnen an bɛ gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ a kɔnɔna la parce que an t'a sɔrɔ sisan comme il faut kalo kɔnɔna la yɛrɛ an tɛ ɲɛnama sɔrɔ jamana situation actuelle bɛ cogo min na sisan an bɛ se k'a fɔ a b'o de bolo sinon k'a fɔ ko u tɛ se ka na n'a ye o tɛ u b'u seko kɛ ka na n'a ye mais mun bɛ na a ka dɔgɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen ma o de la ne kɔni b'a gɛlɛya kɛ o yɔrɔ ye weleweleda kɔni mun bɛ ne bolo bon n tɛ se ka weleweleda fɔ mais an bɛ dugawu kɛ jamana situation bɛ cogo min na ala ka ɲuman ban hɛrɛ la k'a kɔ kɛ hɛrɛ ye. o hukumu kɔnɔna na an ye hakilina caman sɔrɔ maaw ye lafiya kuma kɛ min na ni o y'a yira k'a fɔ ko tajiko kɔni bi ko alhamdulillah maaw bɛ ka se ka tajiw ni ka olu sɔrɔ nɔgɔya la ka tɛmɛ wagati tɛmɛnenw kan nka ka yira k'a fɔ ko station ni o ye tajiso misɛnnin minnu bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ ka mobili tajibaw ni o tɛ u bolo ni o ye citernenw ye olu y'a yira k'a fɔ ko hali bi ko gɛlɛya caman o bɛ olu fan fɛ ka kɛ ni taji kɔni olu sɔrɔli ye ka yira k'a fɔ ko an ka fɛn min kɔni ye jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ belebele kɛ walasa hali bi ni degun ni gɛlɛya minnu ni o kɛra a ka nɔgɔya hali bi ka taa fɛ a kana segin ni ka gɛlɛya ko kɔrɔ o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni fɛn min kɔni ye banbagaci wale min taara ka o kɛ Niger ni o kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger faba kɔnɔna na ni o ye ɲama ye u ka pankuru jigiso la ale ni u ka fɛn min kɔni finitigilakaw ka jabala mun bɛ yen nɔ ka yira k'a fɔ ko banbagaci wale maaw taara ngara da yen na o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko États-Unis ni o ye l'Amérique jamana ye ka lasigiden mun bɛ Niger ni wagati kɔfɔlen in na ale bɔra ni ka laseli kɛ min na ni a y'a yira k'a fɔ ko nin waleya cɛjugu min taara ka o kɛ Nigerkaw fɛ yen ni wagati kɔfɔlen in na ko olu na o kɔn kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko u y'a yira ko wulikajɔ belebele o ka ta ka kɛ walasa fɛn min kɔni ye Sahel jamanaw ye ni o ye cɛncɛga jamanaw ye ka se ka u lakana cogoya min na ka kɛ ni lakanabaliya min bɛ u kan ni wagati kɔfɔlen in na ka sɔrɔ ka hakilinajigin kɛ ka yira k'a fɔ ko wulikajɔ belebele ko o kan ka kɛ banbagaci wale maa ninnu minnu bɛ ka u kɔkɔrɔma don ka se ka o kɛlɛ ni ka o kɛ ka se a danna ko o ye bɛɛ lajɛlen ka bɛnsema kɛlɛ o ye o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan.
Ame dɔgɔkun kuncɛ la wagati ko nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko ni wagati kofɔlen na ko fɛn min kɔni ye tilefɛlaw ye tile ale funteni o fanga o na bonya kosɛbɛ nka ka yira k'a fɔ ko ni siw kora ko nɛnɛ ale fanga na bonya mun degere bɛ taa i jɔ 10 ale nɛnɛ ka taa bila 20 ɲɔgɔn na o bɔɲɔgɔnko la ka yira k'a fɔ ko tileganfilaw fɛ funteni ale degere bɛ taa i jɔ 32 ale ni 2 fo ka taa se 36 ale ni 6 nka ka yira k'a fɔ ko jamana kɔrɔyan fan fɛ ko an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ fo 37 ale ni 9 ka hakilijigin kɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ni wagati kofɔlen na fiɲɛ jalanw ko olu naci wa ko maaw k'u hakili to u yɛrɛ la ni ka ji caman min walasa ka se ka an yɛrɛ kisi bana minnu ni olu bɛ sɔrɔ ni wagati kofɔlen na. Ni bɛ dansigi aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV Jabaranin sanfɛ an b'a fɔ ko aw sɔgɔlen to an na kunnafoniya ko nasiraw fɛ ko a tɛna fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ ko ka kɛ ni an ka kunnafoni di so bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye ko aw k'an bɛɛ wasalam.